Anga foli ni wale nyumando me ka nyeshi au ma Mali kono ani Mali koka ni kuma mba soro au munu sigilendo ka nyamada jabaramnu fe wala sa famia bi soro au fe TV Shirifula bamananga kuna foni na wala libina ka yemunu na Mali kunga ani jia fangoro kunga ni akuma selenye Sherifu Ahmed Tijani Haidara no ye aseyiri Sherifu Usman Madani Haidara dingai ani atama nyombe Burkina Faso dugolo ka kabini marsi kalo kileta ani woro temene wala sa ye alislameya demeto ansaru kelemeka mauludu belebele munlabe kasikata onyinamani mauyeni wajulu kaunyi ninga soroka kunje ni duawudunyi anga mamunube anofe kerengerani ala tamaina oyebuya kulubali ni fuseni keta yabe wala musafu mbafe Mali Silamadine Nyama ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement de leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲama silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayyada Sherif Usman Madani Haidara de a Sayyada Sherif Ahmed Tijani Haidara a donnen Burkina Faso dugukolo ka kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Bobo Julaso a ye taama kɛ ka ɲɛsin Bobo Julaso ma ɲɛmɔw ma Bobo Julaso la dalala ɲɛmɔw ka taa se silamatɔnw ma marsikalo tile 17 n'a tile 18 a Sayyada Sherif Ahmed Tijani Haidara a ka tile baaraw kɛra o ye ni ka sɔrɔ ka kunjɛ ni silamaya dɛmɛtɔ ansaru ka misiri kura jɔta ye min bɛ ka kɛ Bobo Julaso kina koyi min bɛ wele ko Belleville surɔtɔw dunne silamaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la k'u kunda Bobo Julaso ndolati kɛnɛba ka sangule lamizana wajuli min don fɛn min kadara kɔnɔ silamaya dɛmɛtɔ ansaru ka mawuludo denkundiba o wajuli de don ni ka kunjɛ ni dugawukala ye nka wajuli in yɛrɛ labana ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka sabu kɛ sirifukɛ donnen dugu la ani nɛɛma ye ɲɔgɔn kunbɛn ni o ye sanji ye o dugu jɛ marsikalo tile 19 n'o bɛna dimanche mo o ndolati kɛnɛba kelen kɔnɔ ni o ye stada sangule lamizana ye dugawukala kɛnɛ ka maaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la ka na ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ dantigɛli dɔw kɛra kɛnɛ in kan an bɛ nabaga bɛɛ fo mɔgɔ o mɔgɔ bɔra a ka so ka sen ta ka na fara an kan ka se ka nin baara nin kɛ an b'a bɛɛ fo ka dugawu kɛ bɛɛ ye ka ɲini ala fɛ o nani ala k'a kɛ hɛrɛ ye karamɔgɔ bɛna dugawu min kɛ o ye ala k'a jaabi n'an bɔra yen an ka faamaw an b'o fo k'an balakaw fo an ye tile dawali min kɛ olu de y'an dɛmɛ ka se ka nin baara nin kɛ n'an bɔra yen ni an ye yan sababu dɔ don an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara a ye an karamɔgɔ min bila ka na di an ma an ka se ka nin baara nin kɛ n'o ye Ahmed Tijani Haidara ye an b'a fo ka barika la a nani ala k'a kɛ hɛrɛ ye an ka jamana ma k'a kɛ hɛrɛ ye an ka dugu ma vraiment ka nabaga bɛɛ fo k'an ka tɔnɲɛmɔgɔw fo k'an ka invité bɛɛ fo sani ka kuma ta ka taa ɲɛfɛ b'a ɲini a bɛɛ ka jɛn fɛ n'an bɛ se ka une minute de silence kɛ binkanni min kɛra an ka dugu kan le 2 mars diɲɛ yɛrɛ danna kanu ninnu kama o kanu ninnu kama sisan an ka karamɔgɔba ni nana bɔ an ye bi k'a bɛna dugawu k'an ye an b'a fo silamɛya foli la an b'a fo balimaya foli la an b'a fo sinjiya foli la ani ce ani baraji a natɔ fɛn min ma sɔrɔ a sigitɔ ala kalakow k'a sɔrɔ ala min nana n'a ɲuman ye ala ka segin n'a ɲuman ye fana ka taa ka denbaya sɔrɔ si ni kɛnɛ ni hɛrɛ ni lafiya ra an b'an ka foli fɔlɔ an karamɔgɔ la Seyid Sherif Usman Madani Haidara an b'an ka foli fɔlɔ la k'an ka foli segin an karamɔgɔ ma min y'an sɔrɔ kɛnɛ kan yan a Seyid Ahmed Tijani Usman Haidara an b'a fo ka barika la ka foli lase jamana faamaw ma ka foli lase nabaga bɛɛ lajɛlen ma an nisɔn ka di kɛnɛ kan bi wulada na mɔlu dugawu kalan ni mɔlu kuncɛli la an b'an karamɔgɔ fo ka waleɲuman lɔn aw bɛɛ b'a kalama wagati tɛmɛnin na an karamɔgɔ tun kan ka na yan ala kitira a ka latigɛw ra nali ma se ka bɔ mais karamɔgɔ tilala ka jɛ ɲini mɔgɔ minnu ka programme bi an ka programme ɲɛfɛ a ye jɛ ɲini u fɛ ka tila ka programme changer ka nin wagati sɔrɔ k'a d'an ma ne nin bɛ fɛn min yira nin bɛ silamɛya balimaya ni silamɛya kelenya le yira an b'an karamɔgɔ fo danti foli minnu na mɔgɔ minnu y'a bilasira ka na o ka ca caman bɔra Mali la dɔw bɔra Côte d'Ivoire an b'u fo ka barika la o ye Burkina fantan naani bɛɛ ka représentant bi yan bi an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma ka ɲini ala fɛ an karamɔgɔ bɛna dugawu minnu kɛ jamana ye ala ka dugawu minɛ aw bɛna dugawu minnu kɛ bɛɛ lajɛlen ye ala k'a minɛ a bɛna dugawu min kɛ diɲɛ bɛɛ ye ala k'a minɛ Mali Silamadine ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayyada Sherif Usman Madani Haidara de a Sayyada Sherif Ahmed Tijani Haidara bolo n'ale yɛrɛ kun ye kɛnɛ denfa ye a ko mawuludu Muhammadul Mustafa min kɛra hinɛ ye ka se danfɛn bɛɛ lajɛlen mɔ a ka bangeni ɲɛnamayali wajibi don wale ɲuman dɔ fɛnɛ don ala ka fɔ ne seereya la
ama wuladoniya k'a fɔ a seyida sherif ahmed tijane haidara ye dugawu don fɛnɛ kɛ min bɛ se k'a to burkina faso jamana bɛ se ka basigi kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna maa minnu ni tora kalabanjiw ka cɛnni na minnu kɛmɛ ka silamɛya diinɛ berefini bere u yɛrɛ ka kokolo kɛ ni a ye ko silamɛya dan b'a yɛrɛ ye banbanjiw marisikalo daminɛw na dugawu don kɛra maa bilenw bɛɛ lajɛlen ye sirifukɛ fɛ. Sherifu Ahmed Tijani Haidara a yɛrɛ ye kɔrɔfɔ minnu fɔ dugawu kalan in senfɛ an ka ɲɛmada sɔrɔlen dɔw fɛ hali bi Buya Kulibali ni Fuseni Keta olu ka sɔrɔlenw don. Badew ka naba bɛɛ lajɛlen fo ni alisilamɛya ka foli ani keleya ni badenya ka foli ni o de ye Ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan. Alhamdulillah bi wulada in na an nisɔndiyalen don Burkina Faso kɔnɔna la ka bɛn le 18 3e mois 2018 an badenw fɛ yan. Alhamdulillah Musa an bɛ kɛnɛ min kan ne mawludu kɛnɛ ye n'o ye alakiraba Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wa alihi ale ka bangeli Ala fo a n'a Ala barikada an filɛ o kɛnɛ kan. Alhamdulillah Jamiyat Ansarudin Islam Burkina Faso kɔnɔna la o y'a ɲini Seyid Sherif Usman Madan Haidara fɛ a ka den dɔ di min bɛna fara u kan ka mawludu ɲɛnamaya ka a su wajuli kɛ ani wulafɛ dugawu kalan an filɛ kɛnɛ min kan ka se ka fara u kan o ɲɛnamayali la. Alhamdulillah dekun min ye an faso sɔrɔ ni o ye Burkina ye bɛɛ bɔra kalama an ye o de dɔn k'a ye ko an yɛrɛ ka dekun don min ye i dɔ sɔrɔ o ye yɛrɛ sɔrɔ an ko dusukasi min bɛ yen ani dekun min bɛ yen a b'an bɛɛ kan o la an k'a to yali waati cɛ ka segin ka na o kɛnɛ kan ka tila ka dugawu kɛ tɔɔrɔ ko min ye Burkina sɔrɔ ko Ala ka an kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma k'a fɔ minnu ni tora a la a minnu ye silamɛw ye an b'a ɲini Ala ka hinɛ kɛ u la Ala ka yafa k'u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na ka tila k'an ka tasibila kɛ ka taa se maa o maa ni tora a la a kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Kɛrɛwani ka den minnu faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ tɔn ye AJR ka Association des jeunes ressortissants de Kɛrɛwani u ye u ka lajɛrɛba boloda ka bɛn ni kari tɛmɛnen marisi kalo tile 18 Palais de la Culture de Bamako kɔnɔ kɛnɛ in sera ka maaba caman de fara ɲɔgɔn kan kabini Kɛrɛwani ka denw na. Amadou Diallo Ibrahima Kulubali nka bɛ walawala Amadou Kamara fɛ. I n'a fɔ ladalako la u ka baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna ni alikuranɛ belebele kalanni Association des jeunes ressortissants de Kɛrɛwani a ka nin lajɛrɛ kun ti dɔwɛrɛ ye yaasa ka hakili jagabɔ kɛ u ka baarakɛlenw ani bolodalew kan k'a daminɛ san 2000 ani san 17 ka taa se san 2018 ma. L'association ka laɲiniw ani a ye min kɛ 2017 kana 2018 la an bɛ kuma o de kan fɔlɔ n'o ye a y'a sɔrɔ projet kun b'an bolo n'o ye an kun ye fourage 4 sen mais 2 de kun sera ka équiper Ala barika la ɲina 2 dɔn équipera an ye fourage 2 wɛrɛ sen k'olu fana équiper ɲina san kɔnɔ o valeur tali jɔ $30 ani $37 ani $70,000. Alhamdulillah a y'a sɔrɔ laɲini dɔ kun b'an na n'o ye an ka siège ye association ka siège maintenant siège min don pour que ka se ka emploi créer Kɛrɛwani ani dugu 7 lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o ye mun ye boulangerie ani salle de réunion ani ka fara salle an ye 5 salles fana jɔ centre de formation musow tɔgɔ la ani centre min ni an balima minnu sigilen don dugu 7 ani Kɛrɛwani la lamini na olu bɛ se ka na u bolola yɛlɛma baara yɔrɔ min na n'o ye ji dilan yɔrɔ ye ka fara musow ka bolomisɛn safinɛ dilan yɔrɔw ani baaramisɛnnin caman bɔ o kɔnɔna na o kɔfɛ an ye yɔrɔ fana jɔ yɔrɔ min n'o o bɛ kɛ an ka courant facture bɛ sara yɔrɔ min ani an ka ji facture bɛ sara yɔrɔ min na vraiment an ye yɔrɔ fana baara daminɛw la pour que ka se k'o ban ka bɛn san wɛrɛ ma. Bon an bɛ Ala fo ka Ala wale ɲuman dɔn an filɛ ka baara o baara kɛ nin baara in bɛɛ lajɛlen dɛmɛ bɔra yɔrɔ jumɛn a bɔra Kɛrɛwanikaw de bolo n'i y'a jateminɛ association ka ɲinan baara a ye $50 ani $9 ani $70,000 ɲɔgɔn association de dépensé ɲinan
miliyɔn 50 ni miliyɔn 9 ani 70,000 CFA. Nin lajɛrɛba in ni a bilara sen kan yaasa u ka wuli k'u jɔyɔrɔ fa u ka sigida o yiriwali sabatili ma seko ani dɔnko o binakun kan. Lajɛrɛ in senfɛ Kerewani kadenw ka bɔ diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen na u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa ka kɛ ko in seereya ye ni ka tila k'u ka fasoden ɲumanya o kanubagatiya min b'u la k'o jira. An bɛ yan nɔ an n'an ka jeunesse de bɛ yan an ka dugu développement kibaruya kan n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Kerewane n'o ye commune dugu 7 ye cercle de Banamba région de Kulukoro an bɛ o de hukumu kɔnɔna na olu de ye ne ka ye donc n'olu k'u ka réunion bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ même au dehors de Mali ne kan ka wuli ka far'u kan k'u sɛgɛrɛ ka t'u encourager pour que u ye objectif min ta Kerewane développement kama kɛrɛnkɛrɛnnenya ni Kerewane développera a ye komi dugu 7 développera bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ a kɔnɔ an ye jateminɛ kɛ association in a ye baara daminɛ san damadɔ in kɔnɔ u ye baara min kɛ a ka bɔ hakili ma dugu 7 kɔnɔ je pense que dugu caman bɛ yen nɔ u bɛ ka hakilina ta olu de ka baara la alhamdulillah rabbil alamin u y'a sɔrɔ u kɔrɔw b'u ɲɛ minnu ye dɔ k'a la an fana y'a sɔrɔ an faw b'an ɲɛ minnu ye dɔ kɛ mais olu fana nana génération par génération mais an nana ye olu bɛ ka u ka génération ye courage sɔrɔ a kɔnɔ cogo min na n'a y'a sɔrɔla kɔrɔlenw kun y'a kɛ ten caman kun bɛ kɛ mais fɛn bɛɛ n'a waati don. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Kerewane kaden minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ u ka nin jɛkuluba n'an b'a wele ko AJRK a bilara sen kan san 2014 san wa nin y'a siɲɛ 5nan ye o bɛ nin lajɛrɛ belebele labɛn san o san min bɛ Kerewane ka ɲɛtaa o ko fɔ. Tɔn min bɛ wele ko an ka sɛbɛ kɛ lada don ale bɛ to ka ɲɔgɔndanw boloda kalanso ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔndan min bɛ tali kɛ kalaninjɛ la n'u k'a ma ko concours inter-école de lecture walasa ka se ka kalandenw ka dɔntaw kawuriya o tako sabanan de bolodar'u fɛ ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen marisi kalo tile 17 Siyantola commune na n'o bɛ Buguni cercle la Mohamed Traoré ka sɔrɔlen don nka bɛ walawala Alhamidu Badini fɛ. Association an ka sɛbɛ kɛ ale ye denmisɛnnin jɛkulu ye mun cɛsirilen don jamana ka ɲɛta baaraw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn mun ye kalanko sabatili ye Mali jamana kɔnɔ o de kadira la a ye nin ɲɔgɔndan in boloda Siyantola commune premier cycle ani deuxième cycle ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔndan min n'a kun bɛ tali kɛ ka sɛbɛnni lajɛ ni k'a kalan. Bon kun caman ye an bila nin baara in na i n'a fɔ association an ka sɛbɛ kɛ an commune denmisɛnnin caman membre caman banna caman ye kalan kɛ yan dɔw fana ye kalan kɛ Bamakɔ. Bon an bɔlen kɔfɛ yan san damadɔ an y'a ye bon phénomène dɔ nana don commune kɔnɔ n'u ye damako ye bon a tun bɛ ka jouer école ko kan kosɛbɛ bon an farala ɲɔgɔn kan ka hakilinaw falen bon est-ce que an tɛ se ka na activité dɔ kɛ écoliso la mun bɛ se ka denmisɛnnin mobiliser mun bɛ se ka to parents b'u dɔgɔ don école la mun bɛ se ka to anciens bɛ fara an kan ka école ko la taa ɲɛ dɔɔni cogo min na. O de y'a to association ka sɛbɛ ka depuis nin y'a san 3 ye donc an ye nin baara in bila sen kan. Nin kɛnɛ denfaya taara ka kalifa maa mun ma o ye a ka nisɔndiya jira k'a da Siyantola commune denmisɛnninw ka nin hakili ɲuman in kan hakili ɲuman min n'a bɛ sigida ka ɲɛtaa ko fɔ wa a tilala ka welewele da kan kɛ ka ɲɛsin sigida maaw bɛɛ lajɛlen ma o k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa commune ka se ka yiriwa. Ne nisɔndiyara kosɛbɛ parce que yan ye yɔrɔ min ye sɛnɛkɛyɔrɔ do kelen fɛn kura dɔ nalen bɛ sisan n'o ye damanko ye. Bon ni i ma faamuyali kɛ kosɛbɛ bon i fili ka di mais u ka fɔ don ko kelen ka fisa bilen ka fisa abada ye ni denmisɛnninw sera ka wuli joona k'a dɔn ta k'a fɔ ko ja folotɔ kana kɔnɔ tɛ sa a yɛrɛ kɔ an ka wuli k'an cɛsiri k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka denmisɛnninw bolo minɛ joona joona u kana fili u kana to durunare jukɔrɔ ji la o ye tare ye ne bolo o ye fɛn ba ye parce que jamana ni kalan tɛ yen dugu ni kalan tɛ yen du ni kalan tɛ yen o ni tɔmɔkolo man jan ɲɔgɔn na an bɛ tile min na bi excellence dɔrɔn de don a kɛra sisan kalan yɛrɛ dɔrɔn t'a ɲɛ tuguni f'i ka kɛ cɛminɛcɛ ye i ka kɛ i kun b'i kan sanfɛ i ka kɛ ko dɔn ni ko kɔrɔ dɔnbaga ye diɲɛ tɔ b'o de bolo bi ni e ma m'o si kɛ e bɛ to dibi la n'i bɛ dibi la u b'u sago de k'i la donc il est temps maintenant minnu kalanna u k'a ɲini ka tɔw bolo minɛ u kana sɔn o ɲɔgɔn ka kɛ i la parce que ni ko kɛra i sinji la i baden na c'est comme a kɛra i la i dun fa dugukolo o bɛ mɔgɔ o mɔgɔ sɔrɔla yen o bɛ komi o ye e sinji direct de ala dun ma tulonkɛ sinji la dinɛ si ma tulonkɛ sinjiya la
bɔkolo fan si ma tulonkɛ sinji la donc i sinji tɛgɛ minɛ o ye k'i yɛrɛ tɛgɛ minɛ. fanga ni jɛkulu PRFM fasoko kɛrɛnkɛrɛnnenya la a musolakaw u fɛnɛ ma to kɔ ni muso tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen 8 mars ɲɛnamayali ye o de kadira kɔnɔ ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen ye u farala ɲɔgɔn ka sigida sabanan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bajala ENA ka kɛ nisɔndiya koba ye. Abdul Karim Sako Shirifula Jabarani tɔgɔ la ale ka sɔrɔlenw don. Ka kɛ ni sibiri dɔ ye marsi kalo tile 17 PRFM fasoko o musow ye musow ka den kɛrɛnkɛrɛnni u y'o ɲɛnamaya n'a bɛ fɔ ma ko 8 marsi don min n'a kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin musow ma diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na o hukumu na u ye ɲɛnajɛ labɛn min kɛra terrain na a bɛ fɔ min ma ko pharmacie terrain Bajala 1 na PRFM fasoko a musow kɔni bɔra Eko kɔnɔkulu k'u ka parti ɲɛmaw k'u bisimila kɛrɛnkɛrɛnnenya ma u ka président national n'o ye Mamadu Umar Sidibe ye ale ni parti ɲɛmaw caman ye kɛnɛ sɔrɔ ka na musow ka nin kɛnɛ a ɲɛnamaya u bolo parti secrétaire général ale y'a yira a ka laseliw la k'a fɔ jɔyɔrɔ min bɛ musow la u ka bon ko bawo du tɛ se ka jɔ jamana yɛrɛ tɛ se ka jɔ fiyewu fo ka taa sɔrɔ musow y'u sen don a la a ye foli ani bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin musow ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma PRFM fasoko commune 3 kɔnɔna na. fɛti in kɛra musow ye u kana den kɛrɛfɛ k'a yir'u la k'a fɔ k'u fana ni muso tɔw ka kan raison pour laquelle an y'a organisé u ye quoi n bɛ musow fo n bɛ bɛɛ fo u y'u ka fɛti u y'a maîtriser on les a honorés vraiment u fana y'a répond merci. fasoko tɔgɔya la lasi ko fɛn o fɛn ka di anw ni ye k'ale b'a k'anw ye commune 3 la yan a ye tɛgɛrɛ fɔ lasi an b'o kɛnɛ kɔnɔna de la yan fɛn o fɛn ka di an ni ye a k'o ka di an ye min man d'an ye a k'o man d'a ye an y'an ka bureau fana sigi an taara o f'a ɲɛna a ko min ka di anw ni ye fɛn o fɛn ka di anw ni ye an ka taa n'a ye a b'an nɔfɛ n ko an bɛ fɛ a ka président wele président ka na an ka ɲɛnajɛ kɔnɔna na a k'an k'a kɛ komi an ɲɛ bɛ président jɔlen na kɛnɛ kɔnɔ wa a y'a fɔ an ye cogo min a kɛra ten. PRFM fasoko a ka bureau exécutif membre caman tun bɛ kɛnɛ kan ka fara parti ɲɛmaaba yɛrɛ kan n'ale de fɛnɛ ye parti ka cɛbɔ ye jamana ɲɛmaasegi kalafili nataw la juillet kalo nata a ye musow fo kabini lawale fo ka na se an bɛ don min na ye ko bi ko jɔyɔrɔba o yela musow la adamadenya baaraw kɔnɔna na a y'u fo ni k'u waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya ma commune 3 kɔnɔna na bawo parti ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ PRFM fasoko maa minnu ye kala fili a ye n'a bɛ fɔ ma ko électorat ko n'i ye olu fara ɲɔgɔn kan kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada 80 o ye muso ye o y'a nimisi wasa kosɛbɛ. 8 mars kɔni c'est une journée internationale pour que ka muso la content o dɔrɔn tɛ pour que ka miiri muso ka condition kan parce que bɛɛ b'a dɔn muso sɛgɛnnen don diɲɛlatigɛ in na an dugumɔgɔ an t'a dɔn kosɛbɛ mais minnu bɛ burusi kɔnɔ sɛgɛn min b'u kan o bɛ dɔn n'an b'a de san o san 8 mars an k'a fêter o dɔrɔn tɛ dɛ an ka miiri a sɛgɛn bɛ minnu kan an ka se ka baara kɛ pour que o sɛgɛn wuli ka bɔ olu kan parce que u sɛgɛnnen don dɔw bɛ wuli kabini fajiri ka taa ji ɲini ka na ka tobili kɛ ka denw ko ka denw ladon ka cɛ ladon o tɛ manamana ko ye et tous les jours comme ça de 5h du matin à 20h du soir musow bɛ baara la partout dans le monde on dit que an b'a deli yarabi san o san ala ka dɔ muso ka sɛgɛn na anw cɛw de bɛ se k'o kɛ an ka muso ninnu dɛmɛ ka sɛgɛn wuli ka bɔ u kan fɛti dɔrɔn tɛ tasibila dɔw ye u fo foli la foli min dan tɛ foli min na parce que olu de ye diɲɛ ye olu de y'anw ye olu de y'an denw ye olu de y'an baw ye olu de y'an kɔrɔw ye olu de y'an dɔgɔw ye k'a fɔ u ni ce n'u yɛrɛ ye parce que u tɛ se ka fo ka ban. commune 3 musow n'o ye PRFM fasoko ye u bɔra Eko kɔnɔkulu ka maaw nisɔndiya ni fɔli duman ni dɔnkili dumanw ye o kɛra wasa dɛgɛtigi a n'a ka fɔlikɛla jɛkulu. Festival Dida Dide Buguni ye nisɔndiya koba ye mun bɛ an ka jamana seko ani a dɔnko ko fɔ a tagoduruna baro nun donna ka bɛn ni marsi kalo tile 15 ye ni ka taa kuncɛ ka bɛn ni a tile 18 ye kɛnɛba don mun ko defaya kalifalen bɛ an ka jamana minisiri la mun ka baro bɛ ɲɛsi sɛnɛko koɲɛw ɲɛnabɔli ma Sikaso ka fara Buguni ma ɲɛma caman kan olu fana ye a lasɔrɔ Amadu Kamara ni Seru Ɲare Shirifula Jabarani tɔgɔ la olu ka sɔrɔlenw don. Festival international Didadi n'a bɛ sigi Bugunikaw fɛ yen san o san ni ɲinanta tun y'a ta ko 5nan ye a kun ti dɔwɛrɛ yaasa k'an ka seko ani dɔnko ko ta ko don ba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buguni cercle kɔnɔna na min bilara sen kan Sedu Kulubali fɛ n'ale yɛrɛ ye Bugunikaden ye. I y'a fɔ cogo min na nin y'an ka festival ta ko 5nan ye bon an y'a kɔlɔsi san o san aw fana bɛ se k'a ye cogo min na yɛlɛma caman donna an ka kow la parce que an sela ka bolodɔyɔrɔ sɔrɔ a la ka faamuyali kɛ. N'i y'a jateminɛ san fɔlɔ la jama tun bɛ jama min sɔrɔ jama tɛ nin bɔ o fana pour que ka jama la satisfait fɛn bɛɛ yɛlɛma la organisation yɛlɛmalen artistes nombre yɛlɛmalen hali festival kɛnɛ dilancogo a yɛlɛmalen
parce que n'i y'a jateminɛ comme j'ai dit san o san ni min ma fara jama kan dɔ tɛ bɔ a la. hakiliraw ɲinan y'a siɲɛ duurunan ye a bɛ sira min kan o b'a yira k'a fɔ a bɛ ɲana ka taa nka o bɛɛ kɔ gɛlɛya b'a la donc mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yan ne ye dɔrɔmɛ kelen bɔ ne ye ŋaniɲɛ siri ni se ye farikolola baara ye ni se ye hakilila baara ye k'an dɛmɛ an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn parce que ala m'a ji bɛɛ ma n'a wa y'a fɔ sisan k'ale tɛ se kuma la mais a bɛ se dɔnkili la ɔ dɔnkilidala tiɲɛ la dɔnkilidala caman tɛ se kuma la an fana mun bɛ se kuma la an yɛrɛ tɛ se dɔnkili la o la ala t'a bɛɛ ji mɔgɔ ma nka kulusi ɲigilen ka fisa jiginnen ye parce que n'a ɲiginna a tɛ se ka taa yɔrɔ si bilen ka jeliw fo k'u waleɲuman dɔn de ka fisa festival buguni didadi a sigira buguni yan nka an ka hakili jara o k'a fɔ n'an y'a sigi an kana cɔ didadi ka tuna kɔnɔ parce que didadi bɛɛ b'a dɔn an ka sigidaw la sɛnɛkɛyɔrɔw la n'i y'a mɛn ci tun bɛ kɛ fɔlɔ fɔli kelen tun bɛ sɔrɔ dugu kɔnɔ n'a taara cidenw kan u bɛ baara kɛ donc an ka laadala ko n'an y'u fili ka taa wasanba fɔlɔw ta mun tɛ an da laadala ko ye an bɛ kɛ dɔnbaala fili de. ɲinan ta tun bilara minɛ min kɔnɔ o de ye ka an ka laadalafɛn kɔrɔw jɔyɔrɔ minnu b'o la an ka seko ani dɔnko yiriwali binakun kan buguni mara kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔ ani yiriwa sabati buguni n'a lamini bɛɛ lajɛlen na festival in kunba dɔ y'o ye. ayiwa n bɛ fɔlɔ ka n ka foli di bugunikaw ma n ka foli bɛ bugunikaw bɛɛ lajɛlen n b'a ɲini ka bugunikaw fo k'u fo ka faso baara ɲumanya la o foli fɔlɔfɔlɔ bɛ se Seyidu Kulibali ma n'o de ye festival Didadi initié Mali kɔnɔ nin y'a san 5nan ye don o don san o san dɔ de bɛ fara a kan ka taa an bɛ barika da Ala ye o y'a ka cɛsiri ye o ye bugunikaw bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri ye an y'a lakɔlɔsi fana k'a fɔ marrainw bɛ farala kan don o don parrainw bɛ farala kan o kɔrɔ bugunikaw y'a kɛ u yɛrɛ ka événement ye bɛɛ jɛ événement don n'anw ka kuma don ko sodɔn yiridɔn yɛrɛdɔn de ɲɔgɔn tɛ. n'i ko Didadi i ko an ka dɔnko n'an seko n y'a fɔ cogo min na an ka discours kɔnɔ nin ye ladɔkɔrɔ kow de ye donc mɔgɔ o mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ka o bɛɛ yira diɲɛ na k'a fɔ ko an fana bɛ se dɔ la ne tun kan ka kɛ yan o ye kelen ye n'i y'a jateminɛ Buguni n'i ko Buguni n'i ko Sikaso n'i ko Sikaso i ko Yoroso i ko Kucala donc an bɛɛ de ye kelen ye n'a bonya dara ka di ne ma o ye ne tɛ se ka ban o ye bonyaba de ye ne bolo o de kɛra n nakun yɛrɛ k'a fɔ ka n'u dɛmɛ u ka baara la an yɛrɛ ka baara don ka n'u yɛrɛ dɛmɛ an yɛrɛ ka baara la. ɲinan ta ka kaɲɛni ko labɛnbagaw u ka wulikajɔ an'u ka laɲini ye u y'i wele bila seko ani dɔnko tigilama caman ma ka bɔ jamana caman kɔnɔ ani Mali kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kana kɛ ko in seereya ye. ne ka présidence kɛra min ye n kɛra ka na Buguni festival fɔre n ye n bilala programme na a diyara n ye kosɛbɛ a bonyana ma parce que bi ye ne siɲɛ fɔlɔ ye ka na festival Didadi la mais et puis n nana n ye jama ye n sewara vraiment festival ni manamana festival tɛ n nisɔndiyara kosɛbɛ parce que jama bɔra fan bɛɛ ka na festival la donc o b'a yira ko fɛn ɲuman de don. an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ɲinan ta in a kɛra nisɔndiya bonya ani karama ye maa ba yirika min bɔra diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Buguni jagokɛlaw b'o la seko ani dɔnko tigilamɔgɔw yaasa ka kulon ani nisɔndiya u ka sabati nin tile 3 kɔnɔ concert belebelew kɛra ani ka t'i ɲɛ da Buguni wɔrɔkɔrɔw caman kan seko ani dɔnko tigilama caman ka bɔ jamana caman kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ Buguni kɔnɔ u ka nisɔndiya yira. o de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Funba bɛ bi ta walawalali k'a ɲɛ. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ fanga sinamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu Ensemble pour la démocratie et la souveraineté u kɛmɛ ka wele da ka ɲɛsin u kanubaw ma k'a fɔ mars kalo tile 24 wasa bulon filanan min bɛna jogo Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ni o ye Sénat bulon ye o kalataw minnu bɛna bolo da u ka bɔ ka nisɔngoya taamasigi sen kan ka jira k'a fɔ ko in kɛcogo ma bɛɛ u mɔ sibiri mars kalo tile 17 u ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kuma da la ka sababu kɛ kalata labɛn ni jɛkulu commission électorale indépendante CEI min bɛna kalata labɛn
ko jɛkulu yɛrɛ sigi cogo ma u ja maa 17 minnu bɛ a kɔnɔ 9 bɛɛ lajɛlen bɔra jamana ɲɛmayaso masurunamaw de la wale kelen fanga bonda ɲɛmaw o bɛɛ lajɛlen jamana masurunamaw ye ni ka 4 dɔrɔn da fanga sinamatɔw na 4 tɔ kelen taara jamana forobatɔw na ensemble pour la démocratie et la souveraineté fanga sinamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu in a ma ɲɛma ni o ye George Armand Wenyɛ ye a ye a jira k'a fɔ damakɛ ɲɛma don fanw ni ɲɔgɔn cɛ kalata labɛn ni jɛkulu sigitɔ o kumana olu b'a fɛ u ni jamana ɲɛmaw ka se ka sigi ka kuma u ka se ka bɛn ka dɔ kan a ma ladɔnniya k'a fɔ Konowari jamana kɔnɔ marisikalo tile 24 forobakalata kɛra sababu ye ka na ni jamana sariya sunba kura min ye jamana kunna ni jamana bɛ ka mara ni o ye bi o kɛn bɛ ka yɛlɛma don wasabulon taabolo la ka wasabulon 2nan dayɛlɛ ni o ye sénatɛrw ka bulon ye ni ka laban ka jamana ɲɛma dangan jɔyɔrɔ fɛnɛ don Konowari fanga kɔnɔ nka wasadenw ka kalata a bɛ kɛ marisikalo tile 24 n'o tɛmɛna ka bɔ yen maire sigi kalataw ani marabolo ɲɛmaya sigi kalataw olu bɛ sɔrɔ ka bolo da nka olu don fɛnɛ fɔndɛmaw ye nin bɛɛ lajɛlen la fɛn kelen min kɔni jɔn bɛ bɛɛ lajɛlen kɔni hakili fɛ o ye Konowarikaw ka jamana ɲɛmaa sigi kalata de ye barisabu ka da ka bibi na Alassane Dramane Ouattara ka fanga ɲini jɛkulu RDR ani maa min jɛra ka fanga ɲini ɲɔgɔn fɛ ni o ye Félix Houphouët-Boigny ka fanga ɲini jɛkulu PDCI ye u ye laɲini min kɛ k'a fɔ fanga ɲini jɛkulu filaw bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka belebele kelen sigi o sen tɛ sabati u ni ɲɔgɔn cɛ u na se ka bɛn maa kelen ka k'o bɔ wa ni k'o dɛmɛ wali kelen fanga ɲini dɔ i dama fan fɛ i ni kan bɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini kelen wa o ɲininkali tɔ min fɛnɛ fɛ. Sierra Leone jamana kɔnɔ jamana kuntigi sigi kalata tako 2nan bɛ kɛ marisikalo tile 27 nata nka bibi na maa 2 minnu dara ɲɔgɔn sɔrɔ tako 2nan na ni o ye Samura Kamara ani Julius Maada Bio ye olu kanubaw de bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ mankan bɛ ka wuli u ni ɲɔgɔn ye kunnafoniw y'a yira k'a fɔ kɔsada in na yɔrɔ caman bɛ yen sow jenina ye duguw la i n'a fɔ Port-Loko Kono Kailahum walima Bo ninnu bɛɛ lajɛlen ye Sierra Leone duguw ye mankan wulila yɔrɔ minnu na maa 2 kanubaw ni ɲɔgɔn cɛ wa kalata labɛn ni jɛkulu commission électorale maa min fɛnɛ bɛ bugukaw fɛ yen ale kɔni minɛna ka ba de bɛ bugɔ fɔ k'a jogin taa kɛra ni a ye labidaninso la kolosilakaw ka kunnafoni di siraw kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ maa caman minɛ bɛ ko in kun kɔrɔ nka bibi in na baɲumankɛlakaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna nasarala tɔnba Union Européenne ka taa se Angleterre jamana ni Allemagne jamana ni Amérique jamana ma u kɛn bɛ ka wele da ka ɲɛsin Sierra Leone ma ɲɛmɔgɔw ma u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la min bɛ se k'a to mankan min bɛ ka wuli nin ye yanni tako 2nan cɛ a bɛ se da sa u labanna k'o wele kelen fɛnɛ da ka ɲɛsin Sierra Leone jamanadenw ma bɛɛ lajɛlen ka kɛ basigi karamɔgɔ ye barisabu ka da ka san 9 min kɛra siya woloma kɛlɛ la ni bolow tigɛra ka senw tigɛ maa dɔw bɛ yen olu minɛna k'u bosoden mamurulen jɛkulu fɛ a ni cɛ barika bonyana san 1991 ani 2 ni 2002 ni ɲɔgɔn cɛ maa 120 ɲɔgɔn na o de bɔnɛna a nin na k'o kan ka jɔ bɛɛ lajɛlen hakili fɛ bawo turabilenma na maa min fafa n'i ye tonkunbilen jɔlen ye i kan ka siran. Maurice jamana ɲɛmaamuso Amina Goreba Fakim a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye sibiri marisikalo tile 17 wulatilen yan fan fɛ a y'a jira k'a fɔ ɛlɛ ni jɔyɔrɔ bila ko don ka bɔ jamana ɲɛmaaya la wa a ye jɛnna n'a ye a ka lapasaba ni o ye avocat ye o de ye kɔrɔfɔ in sɛmɛndiya ni o ye Yusufa Mohammed ye ko in balala maa caman na bawo a kuma kun sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyan bɛ jamana ɲɛmaamuso Amina Goreba Fakim ni minisiri ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ nka jamana ɲɛmaamuso ka avocat Yusufa Mohammed ye a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaamuso Amina Goreba Fakim bɛna wala sɛmɛ ka bɔ jamana ɲɛmaaya la ka sabu kɛ jamana ka hɛrɛ de bi sɔn ka ye o de la bawo n'a ma kɛ a bɛna ni gwɛlɛya wɛrɛ ye politiki bina k'u ka politikimaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o gwɛlɛyaw fɛnɛ ma nato ka kolokolo o bɛ laban ka jamana sɔrɔ sira fɛnɛ naasi ni ka degun lase jamanadenw ma a y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaamuso Amina Goreba Fakim a ko bɛɛ lajɛlen k'i hakilina tigɛ k'a fɔ ale bɛ wala sɛmɛ ka bɔ jamana ɲɛmaaya la juma nata tilese kunjɛ kuma n'o ye midi ye hakili jiginna marisikalo tile 9 tɛmɛnen de minisiri ɲɛmaa Île Maurice jamana kɔnɔ ni o ye Pravin Jugnot ye ale kun y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaamuso y'a jira k'a fɔ a ye wala sɛmɛ nka tile kelen o kɔfɛ jamana ɲɛmaamuso Amina Goreba Fakim yɛrɛ nani can k'i jɔ ko e m'a fɔ maa si ye k'a kɛtɔ don ka wala sɛmɛ walasa k'a jira hali bi k'a fɔ wala sɛmɛni man di a ye jamana ɲɛmaamuso kun labanna ka jɛkulu mankan dɔ sigili ko fɔ min bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ a kunkan jaki min ɲɛsinnen don a mɔ ni o kɛn bɛ sababu ye ka ni minisiri ɲɛmaa n'a ka minisiriw fɔ ɲɔgɔn kɔ o ye k'a fɔ kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛ jɛkulu dɔ bɛ yen o ka wari labɔ sɛbɛn ni o ye carte bancaire ye k'a
y'o kɛ ka nafolo labɔ ka sanni kɛ a yɛrɛ tɔgɔ la nafolo in ma don jamana kungo dafɛ fɔ a yɛrɛ ka dakabanafɛnw zani fɛn jɛɲu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ni o ye hadamadenya masiriw ye nka jamana ɲɛmamuso Amina Gorebafaki min y'a jira k'a fɔ kɛnyɛrɛkɛ dɛmɛnijɛkulu min fɔ kan y'o ye n'a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Angleterre fa b'a Londres mɔ ale kun y'a tɔnden ye ko nka ko kabini san 2017 sango ko ale bɔra tɔnden ɲa la wa ale kun ye wari labɔ sɛbɛnfura kɛ ka wari min labɔ k'ale labanna k'o wari fɛnɛ segi a ko n'i y'a ye ale ye wari labɔ sɛbɛn yɛrɛ kɛ ka wari labɔ ko ale bolo filila de a kun kan ka wari labɔ sɛbɛn min da ko a y'o jɛ ni ka taa ninnu data ka wari labɔ n'o ye a kɔni ma ɲa min kɔ a kɛra o ye bawa n'an b'a jira bi k'a fɔ a jɛna ni jamana ɲɛmaya bila a sidɔn bɛ sa Burundi jamana kɔnɔ furubakalata min kan ka gogoro da tan ka bɔ jamana sariya sunba la jango do bi se kɛ a kɔnɔ jamana ɲɛma Pierre Nkurunziza fɛ ka sariya se ta ka dogi ko ngɔlɔbɛ ni ka ka sago ye jango a bi se ka manda wɛrɛ ɲini o furubakalata jɔ a dara mɛ kalo tile 17 nata jamana ɲɛma Pierre Nkurunziza ye kɔrɔfɔ in sɛmɛndiya kalata labɛn ni jɛkulu commission électorale nationale indépendante seni kɛlɛ kɔfɛ k'a fɔ ni balanako wɛrɛ kɛla nɔn tɛ a wɔ o bi sebaya ta a y'i ka barisabu ka d'a kan maa minnu dagalen don olu ka mankutu baaraw daminɛ ni o ye campagne ye o ye Pierre Nkurunziza n'a nɔfɛmaw ye a ye maaw dagan tɛ olu ka mankutu kɛ campagne k'a fɔ u bi maaw bali u ka kalata a wɔ ye Pierre Nkurunziza Burundi jamana ɲɛma kun ye suda jamanadenw na k'a fɔ maa o maa n'i tɛgɛ tara jamanadenw kunna cɛnni na k'e b'u bali u k'u sen don kalata in na wale kelen e b'u bali u k'u dɔngɔ ta ko jamana sariya na boli i kan caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ jamana ɲɛma Pierre Nkurunziza a bɛ ka taa cogo min na a laban ka jamana ɲɛmaya kɔni bɛ sɔn ka kɛ dayimu kayimu de ye ka sabu kɛ yɛlɛmaw minnu filɛ nin ye ka don jamana sariya sunba la nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababu ye k'a ka fanga kɔrɔ don de san 2015 a ye yɛlɛma min don jamana sariya sunba la ni ka manda sabanan ɲini jagoya n'o kɛra sababu ye ka maa 1200 bɔnɛ ani na ka maa 400 kɛ ka sigiyɔrɔ bila fɛn ma bɔ o la wa Pierre Nkurunziza yɛrɛ a bilama dan b'a yɛrɛ Rusila jamana ɲɛma Vladimir Putin dimanche do jamana kuntigisigi kalataw ye a jira k'a fɔ a bɛ tɛmɛ ni jamana ɲɛmaya ye Rusila jamana kunna bawo Rusila ka den fanba de ye danaya kurakuraya a kan nka fanga sinamatɔ minnu bɛ yen olu kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ bɛnbaliyako dɔw kɛra kalata kɛtɔ Rusila jamana den maa 1,7 ɲɔgɔn na de welele kun do u ka taa dɔngɔta kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka jamana kuntigi ta nka n'a ma ɲa k'a fɔ fanga sinamatɔ kɔni kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ olu sen dɛrɛ u kɛn bɛ k'u bolokɔniden ɲɛsin Vladimir Putin ka fanga ma ko bɛnbaliyako caman kɛ n'a kɛ kalata in senfɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna fanga sinamatɔ ɲɛma min wele ko Alexei Navalny maa minnu kɔni kɛra kalata seerew ye olu y'a jira k'a fɔ kalata in maa bɛ se k'a fɔ fama kɛra a ɲɔgɔnna jama bɔlen mɔ u ko min ma ko taux de participation bawo wulikajɔ kɛra fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka jamanadenw k'u n'u hakili jira ɲɔgɔn na ni o ye k'u sensibiliser kalata nafa ye fɛn min ye kalata bɛ kɛ sababu ye ka fɛn min lase jamana ma fa bɛɛ lajɛlen kɛra muɲukumaɲakaw ye wa kalata yɛrɛ don ɲajɛ de kun don barisabu ka d'a kan ɲajɛ kɛfɛnw bɛɛ lajɛlen labɛn kun bɛ kalata yɔrɔw bɛɛ lajɛlen la degun de maa si kan bɛɛ lajɛlen ye kalata i fɛrɛ mɔ nka fanga sinamatɔ ɲɛma Alexei Navalny kɛn bɛ ka jira k'a fɔ ale ka jateminɛba maa 33 de kun bɛ ka jateminɛ kɛ weetekɛsow la k'olu nana ni dalilu camanw ye minnu bɛ yurugu ko fɔ yɔrɔw la u ko yɔrɔw minnu ma ko Caucase du Nord ani Sibérie mara kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Kemerovo fanga sinamatɔ ɲɛma Alexei Navalny ale kɔni ma se k'i kan bɔ ka jamana ɲɛmaya ɲini barisabu ka d'a kan kabini san 2012 jamana kiri kɛn bɛ ka nɔbɔ wale dɔ la wale min ni a kan k'o jaabi bɔgɔ jeninen kan Yani an ka bi bamanankan kunnafoniw kuncɛ nin ye kunnafoni ye mun bɔra Chambre de commerce et d'industrie du Mali ma ɲɛma yɔrɔ la Yusufu Bacili a ko k'a kɔ sugu baɲɛni bɛ kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye mun bɛna ɲɛsin izinitigiw ma an ka jamana kɔnɔ n'o ye première édition du salon international de l'industrie du Mali ye n'a bɛna boloda ka bɛn ni avril kalo tile 19 ye ka taa bila tile 21 na Parc des expositions de Bamako kɔnɔ a ko minisiriso min ka baaraw bɛ ɲɛsin ka se ka ba don iziniko la an ka jamana kɔnɔ ani Chambre de commerce et d'industrie du Mali u y'a kanu ka se ka kunnafoni kɛnɛ dɔ labɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka sɔrɔ bosobaw u la faamuya suguba in yɛrɛ ka laɲiniw na kɛnɛ in yɛrɛ a denfaya bɛ an ka jamana minisiri bolo mun ka baaraw bɛ ɲɛsin ka se ka ba don iziniko la wa a bɛna boloda u fɛ ka bɛn ni tarata ye mars kalo tile 20 san 2018 ka bɛn ni nɛgɛ kanɲɛ 11 waatiw ye Chambre de commerce et d'industrie du Mali kɔnɔ o fana de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafoni so ɲɛmaya sɔfɛ ka kɛmɛ ni kuma ye aw k'an bɛ laseli wɛrɛ